En filɛ ɲa midi ni o ye Segu duguba kin dɔ ye. Ɲa sanjɛ lɛr caman kɛ ka na wa a ye cɛnniba de kɛ. Amadi ko dugulanden ka bɔ Segu Medine hali ni ale kun tɛ du kɔnɔ a kɛ waati bɛɛ kuma jika sara in kan o min kɛra ka mɔgɔ 2 bɔnɛ u nin na. Ko nin kɛra ni Ala ye fɛn o fɛn min latigɛ o de bɛ kɛ. Ko nin kɔni kɛra ji de ye so bi. Parce que ji cayara waati min na olu bɔra olu dutera so kɔnɔ olu bɔra ka na ga kɔrɔ ga kun jɔlen tɛ ga fɛngɛ la olu bɛɛ de nana jɔ ga kɔrɔ de. Parce que u dutera sa la parce que u b'a dɔn tigi u tɛna kisi so kɔnɔ olu nana jɔ ga kɔrɔ. O ji cayalen ji ye so dugumala de fɛngɛ so yɛrɛ firila ga yɛrɛ de kɔrɔ o b'a sɔrɔ u bɛɛ jɔlen bɛ ga kɔrɔ. Bi 9 personnes mɔgɔ 9 jate. Mɔgɔ kelen pewu de bɔra la min toucheli ma kɛ maa min na sinon a tɔ bɛɛ touchera la. Mɔgɔ 2 olu kɔni fatura musokɔrɔba ni a mɔden kelen. Mɔgɔ 2 olu banana grave hali sisan olu bi hôpital la. Kelen sen fɛngɛra kelen ten ana galaga ninnu bɛɛ fɛngɛra olu bɛɛ bi hali sisan. Dawuda Sangare ka bɔ Segu Misira ka kumana jikasara in nɔ bɔra jiboli sira bɔyɔrɔbaliya de la. Tiɲɛ yɛrɛ la ji ye tiɲɛni kɛ kojugu ɛ tiɲɛni yɛrɛ de kɛ parce que tagayɔrɔ foyi tɛ ji na ni fosse in tɛ donc an ka fosse dun a nɔgɔlen don a gerennen don et puis ɲan dama yɛrɛ tɛ fo gitɔrɔnda la fana donc ji bɛ ka jigin ka na au lieu que a ka taa a bɛ ka jigin ka na de donc an kɔni ye fosse in datugu pour que ji kana jigin don an kunna ka taa quoi sinon ji ye damatɛmɛ yɛrɛ de kɛ 2 heures du matin an bɔra an bɛ k'a datugu o y'a sɔrɔ a ye tiɲɛni yɛrɛ de kɛ a b'i minɛ f'i kunbere la. Alpha Sinfi ka bɔ Segu Misira hali ni olu ye wuli ka jɔ kɛ jiboli sira ko la a ma se ka nɔbɔ. Jiboli sira yɛrɛ tɛmɛ parce que u nana foncé kɔni kɛ mais foncé in a kɔnɔ ma dun foncé in dannen don sira la a tɛ tɛmɛ 50 cm ka bɔ i b'a ye ji fitinin a bɛ fɔ a bɛ t'i ka du kɔnɔna na hali sɔrɔ foncé de fara o foncé de kun ka don du kɔnɔna na. Misira kɔni ta tɛ lakali kun bɔ maire yɛrɛ ka so bɛ Misira maire central ka so bɛ Misira de a yɛrɛ bɛ tɛmɛ ji la ka taa. Bon hali n'aw bɔra yan n'a y'a ka carré kɔnɔna filmer aw yɛrɛ b'a ye a bɛ tɛmɛ ji la ka taa an yɛrɛ mairie baarakɛla min b'an ka carré kɔrɔ a bɛ 3 bɔ bon bɛɛ bɛ tɛmɛ ji in na ka taa an yɛrɛ baara in kɛ waati an ye wulikajɔ k'u fɛ bon komi an ma se ka sabati jɔnjɔn sɔrɔ a la an tɛ se k'a fɔ karisa nɔ don karisa nɔ don sinon k'u to a baara la an yɛrɛ wulikajɔ k'u fɛ. Hakilina jiginna sanji bɛ ka kasaraba de kɛ Mali fan caman a kɛra sababu ye ka don caman suntanya.